Barika da kɛnɛ kan yan bi. Ne Badarama nin den ni dusubaden kuma y'i diya. Aa, Setu, ma fɛn fɔ ni tiɲɛ tɛ wala ne kali n b'a fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ. N'a y'a sɔrɔ ɲinan da in bala di la, n b'a fɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ dɔɔni n'i ka timi i n'a fɔ san tɛmɛnenw. Kabako, kabako, ko man jɛ nɔ kan kana kari, maa muso nɔ kan kana kari, maa yɛrɛ de. Nin ye kali de ye. Laturu so 16 tigi, laturu so 14 tigi, kala so 22. N bɛ barika da ye bi. Bamanankɛ ni tiɲɛ sigilen filɛ. Kabako, n'i ma kali deli, wele Ala bɛ jigin ne la. An ka kan ka kali deli de bi. Ma ne bila somaw kɔ dɛ. Somakɛ min y'a ɲa ne ye, ne ka kan k'a deli, sabula i ka maa deli fideli yɔrɔ bɛ min na sa. Walayi, jeli kamalenw tugura kɛli kɔ, numu kamalenw tugura kɔ, funɛ kamalenw tugura kɔ. O ni kɛli duuru yɔrɔ b'i sɔrɔ i la kɔnɔ tɛ. Bamananden dɔw bɛ yen, duuru yɔrɔ t'o la dɛ. N ye barika da ye bi, ka barika da ye jigi, ka barika da ye bɛn kosɔn. Tarawele a si an ka taa dɔɔnin. Ale de ye mobili ni moto kɛ marifatigɛ ye. Ne ka Balafɔ ko donso ni naso tɛ kelen ye. Wɔlɔ ni kelen, an y'a bamanankɛ wele. Donso ma sɔrɔ ka kandi jaza, o kumana kandi man di donso ye wa. Donso sigilen filɛ. Kabako, donsow bɛ yan, nasow tɛ, donsow de don. A ka di n ye donsow ka kandi jaza diɲɛ k'a ye sisan. Bala fɔ, bala sumaya dɔɔni. Wala de kali wariba jaraden, a b'a fɛ ka kuma la. N bɛ ka micro ko kalifa i la bi. Salon, ne ye n kalifa i la folikɛ minɛn nɔfɛ. Wɔlɔ ni kali Daramani de jeliba, ee, n'i ye ci dɔ sisi fɛ ko ka taa fɔ nana ye, hali n'a ma se, a bɛ taa dɔɔni dɛ. Ne folikɛ minɛn ko o ye ne sɔrɔ salon ko ne y'a kalifa kali la, ko ni Ala sɔnna, ko ɲinan ta ye, n'o y'a sɔrɔ ale balolen don, k'a bɛ sɔrɔ. Ɔ, fɛn dɔ tɛ se ka sɔrɔ bi ɲɛ, fɛn dɔ kuma fana tɛ se ka fɔ. Kɔrɔfɔ ɲɛna mɛ kɔnɔba minɛ yɔrɔ la, jolo caman bɛ bɔ yen. I ye donsow wele, donsow y'i jaabi. Buguni secrétaire général Moribo Simaga, a ko k'u ni kali jɛra, ko kali ye hɔrɔn ye. Musa, n delila k'a f'i ye, buna adamaden jogo ɲuman bɛ min s'i ma, i ɲinw t'a s'i ma, mɛ maa jogo jugu bɛ min tiɲɛ i ye, jugu tɛ se k'a tiɲɛ i ye. Bamanankɛ min sigilen filɛ nin kali, k'a y'a seko kɛ donsow ye, a y'a seko kɛ mɔnifɔlaw ye. Ni jelikɛ min yɛrɛ jɔlen filɛ, e tɛ k'i ka jakarita ko fɔ n'a ye Actuel Media Mayiga ka kɛnɛ kan, a ye moto boli ka taa jɔ kɛnɛ kan k'a tile di ne ma. N b'o barika da ye. Modibo Simaga ko ko ka bɔ donso den n'a ba bɛɛ tɔgɔ la, donsow ko ten ko dasi 1000 ko Kali ka hɔrɔnya jansa. N'i ye Kali wele donsow la, donsow bɛ Kali jansa. O bɔlen kɔfɛ, Filadugu Samu Kunfalen bɛ yan, Cɛbilen, Cɛbilen min wolola kama n'a tilala k'a k'a ye, Cɛbilen bɛ yan. Ne ma Filadugu Samu ye, o ye tiɲɛ, mɛ ne m'a ka nkɔni mɛn. I b'a sɔrɔ e tɛ nkɔni ko kalama jamana in kɔnɔ yan. I bɛ se ka nkɔni fɔ, o ye tiɲɛ ye, mɛ ka maana bɔ i b'a fɔ ko Filadugu Samu, maaw b'a fɔ ko un bɛɛ dun tɛ bokasa ye dɛ. A denkɛ ko Cɛbilen ko Kali ye hɔrɔn ye, Kali ye min kɛ olu ye, a ye min kɛ olu faw ye, a ye min k'u dɔgɔw ye, a ye min kɛ donsoya la, a bɛ ka min kɛ somaya la bi, a dogolen tɛ, kɔnɔdimi tɛ, ɲɛdimi don. Ko ka Kali ka hɔrɔnya jansa dasi 2000 ko k'a d'i ma. O bɔlen kɔfɛ, Kali yɛrɛ jɛɲɔgɔnw bɛ yan, Yesali ko ten dasi 100 ko k'a kɛ ka Kali ka hɔrɔnya jansa ko k'a di. Ne m'a f'i ye n ko maasɛbɛ jansa ye wari ye, n'o tɛ maalankolon jansa ye bolokuru ni danbere de. Tarawele Badarama ni den ni dusubaden buna adamaden ti malo ye, lakalibaw de bɛ malo. Kali e ye min ye, anw b'a dɔn sisan sisan. Ne muso ka fatuli la tile 40 don, n m'a deli, n hakili t'a kan, n jigi t'a kan. Badarama ni den ni dusubaden de y'i to Kati ka tura siri k'a bila ka na ka na ni kɔnɔ k'a di Sɛki Umaru Tɛnbeli ni Seyidu Konare ma, k'a ye jelikɛ wele a ka taa d'a ma Yirimajɔ. N b'o barika da i ye. Hey, ɲɛdimi fura bɛ buna hadamaden caman de bolo, mɛ kɔdimi fura t'o bolo. Ne de y'a da la n ko ɲɛdimi fura tigi Kali, kɔdimi fura tigi Kali, bamanankɛ min tɛ maa minɛ ka tila k'i bila, bamanankɛ min bɛ yen n'a kɛr'i fɛ a b'i ta de k'i yɛrɛ i ɲɔgɔnnaw sanfɛ, diɲɛ b'i ye. Badarama ni den dusubaden, i ni wula, n bɛ barika da i ye. Wodarako, i ni wula. An ye Kali ye yɔrɔ o yɔrɔ, ani Kati donsow don, an ye Kali ye yɔrɔ o yɔrɔ kee hɔrɔn kelen na yaala la suba don. N tɛ kuma in caya. Motɛri min bɛ ne la, irisi motɛri don, n'a wulila a jɔ man di. I m'a ye, Bɛnkɛ Jalo bɛ k'an wele, Madu Dunbiya bɛ k'an wele, Siriya Jalo bɛ yan, Bɛnkɛ Madu denkɛ, n b'u lamɛn ka na sisan. A ka di ne ye jinɛ an ka Kali dusu labɔ dɔɔnin. Ne ni Kali dusu bɔlen ma bɛɛ fɔlɔ, a ka di ne ye ka Kali dusu labɔ balafɔ. Yan ko fana ko Kali bɔra ni fɛn finman dɔ ye, ne yɛrɛ tɛ nin tɔgɔ dɔn, an tɛ micro d'u yɛrɛ ma. Voilà, an ka micro di Kali yɛrɛ ma. Traoré. Siga t'a la, ɲɛnafinde. Amin. Amin ya Rabbi, amin. Diɲɛ ye jigi de ye. Siga t'a la. I y'a fɔ ko jigi a bɛ jigi de bolo. Nin ye tiɲɛ. Dɔ b'a daminɛ o t'a laban. Siga t'a la. Dɔ t'a daminɛ o b'a laban. O ye tiɲɛ ye. N'an donna kuma nɔ ka don mɔgɔ min ka o bɛ yafa ma. Nin ye tiɲɛ ye. Parce que kuma ye to de ye. Siga t'a la. O ye tiɲɛ ye. Bɛɛ sugu dɔnnen bɛ, bɛɛ sugu fɔ man ɲi. Nin ye tiɲɛ ye. Debili maninfinya mɔgɔw yɛrɛ t'u ta fan dɔn bi. Nin ye tiɲɛ ye. Traoré. Mais n'a bɛ taa bɛɛ b'i yɛrɛ woloma. Siga t'a la. I ye sugu min ye i b'o yɛrɛ diɲɛ de kɔnɔ. Walahi nin ye tiɲɛ ye. N'o ye ɲuman ye i b'o nafa sɔrɔ. Siga t'a la. N'o ye juguman fana ye i b'o nafa sɔrɔ. Nin ye tiɲɛ ye. A tiɲɛ. Traoré. O ye nin dɔrɔn de ye. Siga t'a la. An bɛ dugawu kɛ an balimaw ye. Ayiwa. Minnu bɛ su la n'u bɛ ɲɛnama na. Siga t'a la. An b'i sɔrɔ. Ayiwa. An ka cɛya tɛ Ala ka baara don. Nin ye tiɲɛ ye. An bɛ Ala fo la. Siga t'a la. Kumakɛla minnu bɛ ka hakɛto ɲini u fɛ. Ayiwa. Salon n b'i ladu kelen fɔ tigɛ n'o ye si de bɛ Ala bolo dɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Nin ye tiɲɛ ye. A tɛ mɔgɔ bolo, a bɛ Ala de bolo. Nin ye tiɲɛ ye. Kɛnɛya fana Ala ta don. Siga t'a la. Mɔgɔ min ka di a b'a dɔn. O ye tiɲɛ ye. Fabrice ye falajɛ ka ye, ne ye falajɛ ka ye. Ayiwa. An bɛɛ ye bɛlɛdugu kelen ye. Nin ye tiɲɛ ye. N'a fɔra ko tu an bɛ taa ca kelen fɛ. Siga t'a la. N'a y'a cɛbincɛko bila san min, ma k'o fɔ dɛ. Mais ni cɛbincɛko b'a dɔn san o san, ni Fabrice ye baara ye ne invité. Aa nin ye hɔrɔnya kuma ye. A barika. Ka saya sigi ko la Barika, a barika, Siga a t'a la. barika. Salon ne ko mɔ ko min appareil d'u ma. Fɛntigiya tɛ dɛ. An ka ɲɔgɔn na bonya. Nin ye tiɲɛ ye. Ka ɲɔgɔn ka ko diya ɲɔgɔn Nin ye Siga tiɲɛ t'a ye, la. nin ye tiɲɛ ye. Sinon bɛɛ balolen b'i bara. Nin ye tiɲɛ ye. Wasolo manden buni bɛlɛdugu maa o mɔgɔ nana an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa. Anw mana min kɛ mɔgɔ ye o tɛ kuma ka mɔgɔ ye dɛ. Ayi ayi. Ayi. Olu de kosɔn anw b'a kɛ. Siga t'a la. Ala y'a bɛɛ d'a ma bɛɛ dama kɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Papisi sigilen filɛ, groupe filɛ, Ayiwa. micro filɛ, Ayiwa. ampli filɛ, Ayiwa. a micro téléphone b'a kɔnɔ, Ayiwa. a fili b'a la. Ayiwa. K'a fɔ ko ka taa kɔfɛ, kuma fɔ ko tɛ dɛ. Ayi. Appareil baarakɛlaw bɛ yan. Siga t'a la. U ka appareil ta k'a sɛgɛn k'a lajɛ fɔlɔ. Ayiwa. N'a ma ɲa, i t'o lajɛ. Aa, Tarawele. Kuma banna. Kuma banna pewu. Tarawele. O ye donso ka kɛta de ye ka sɔrɔ ye. Siga t'a la. Diyara n ye. U ye anw dɔn o, Ah. an mago t'u la. U ma anw dɔn o, an mago t'u la. Nin ye tiɲɛ ye. An bɛ ko min kɔnɔ nin ye ka ɲɔgɔn labonya. Walahi. Salon n'i y'a layidu ta ka sɔrɔ to yan. Siga t'a la. Ka Papisi to yan. Naamu. An fa tun tɛ yan, mais a siga tun bɛ yan. Siga t'a la. Tebili, i n'i ka jama, bonya min b'an bolo ka di aw ma fɔlɔ, o de ye nin ye. Aa, Tarawele. Ne kɛ Papisi de y'a kɛ. Tarawele, Tarawele. Min bɔ kɔnɔ la, olu ni Papisi. Siga t'a la. Tarawele, kɔrɔfɔ ɲɛna. Fatifali den, i m'i ka bonya mɛn. Ok, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ laminɛ. Kulubali. Ne ye Falajɛ Papisi ale Kulubali. Siga t'a la. Ko nin ma bali n na. Naamu. N bɛ yɔrɔ nin fɛ fo. Ko kɛ nafa. Naamu. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan, n b'a bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ laminɛ. N bɛ n yɛrɛ karamɔgɔkɛ fo, n'o ye Karan Togo ye. Naamu. Jabate bi ma dugujɛ. Nin ye tiɲɛ ye kɛ. Kulubali. Nin ye tiɲɛ ye. Cɛbilencɛ ko, ne ni tɛbele ninnu ka jɛ la. Naamu. N'a fɔra k'a fɔ ko ka festival kɛ. Naamu. Naamu. Donsoya ye kɔrɔlen ko ye. Nin ye tiɲɛ ye kɛ. Mais an ka fɛn caman bɛ yen, laada kɔrɔw don, olu fana Nin ye tiɲɛ, nin ye tiɲɛ. Naamu. An yɛrɛ y'an fara ɲɔgɔn kan, ne y'a fɔ yen nɔ, an bɛɛ y'a baro kɛ ko a hali n'an kɛra cɛbilencɛw ye, n'an y'o fana fara ko la, Naamu. a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ, cɛbilencɛw ka tɔn u ka fɛnw ka d'u ye, mɔgɔ dɔw ma deli k'a ye o ka Nin ye jɛ. tiɲɛ, nin ye tiɲɛ. Ɔ n'o parrainage nana di ne ma, Naamu. k'a yɔrɔ kali ko invité d'honneur ye. Sabu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. O kɛra kɛ. Ɔ ɲinan fana an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Naamu. Nin bɛ bali mɔgɔ min na, o de tɛ fɛn dɔn. O tiɲɛ ye, o A tiɲɛ. cɛ. Cɛ dalakan ye kelen. Walahi, walahi. K'a ta sɔrɔ k'a ni ko. Kulubali. Ko ne ko k'a tɔ bɛ nin kɔfɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Wa ko cɛya bɛ kɛ tan. I dansɔgɔ. A cɛ. Ko Ala k'a to an kɔ. Ami. A dira minnu ma, Ala k'a to u yɛrɛ kɔ. Ya Rabi. Fɛn dili tɛ problème ye. Ayi. Kosɛbɛ. Fɛn lakodɔnni k'a waleɲuman dɔn. Walahi, walahi. O de tiɲɛ. Donso kɛnɛw kan ni fɔli kɛnɛw kan. Naamu. Waati bɛ k'a la ni ɲɛ t'i yɛrɛ ka mɔgɔ jɔlen na. Aa, i bɛ foli kɛ i ye fɛn fɔ, i ye fɛn fɔ. O ye tiɲɛ. Fɛn fɛn bɛ mɔgɔya tiɲɛ. Naamu. O ye mɔgɔ min tɛ se ka mɔgɔ ka fɛn fɔ a kɔfɛ. Aa, i ye nin fɔ n ye siɲɛ caman. Donc bɛɛ k'i hakili t'o la. Kosɛbɛ. Ɲuman dɔgɔnin tɛ yen. Naamu. Ayi. Donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛn bɔ i yɛrɛ la k'a di mɔgɔ ma. Naamu. I ye koba de kɛ. Nin ye tiɲɛ ye, nin ye tiɲɛ ye. Donc i b'a f'u ɲɛna. Naamu. Ko Ọlọ́run ka ye bonya min kɛ. Naamu. A diyara n ye. Naamu. Ne yɛrɛ nakun tɛ kɛnɛ kan fasa ko. Naamu. N nakun ye ka bonya in ye. Naamu. K'a dɔn a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ a mɛn ko cɛbilencɛ. Naamu. Mais u t'a dɔn. O ye tiɲɛ. Fo k'a don bana na. Naamu. Ko cɛbilencɛ nakun ye yɔrɔ la don. Nin ye tiɲɛ ye. Bɛɛ t'u ye don na. Ayi. Bɛɛ tɛ chance sɔrɔ k'u ye. Walahi. Siga t'a la. Donc n'o nana sababu jigiya bulon na. Naamu. Ne bɛ jigiya bulon tɔndenw ne bɛ aw de fo. Ni foli ka kan. Ka waleɲuman dɔn. Naamu. N'i y'a n yɛrɛ ye kun don dɔ la, a ti komi n tɛ fɛ ka na sufɛ kɛnɛ kan dɛ. Kosɛbɛ. Ayi, o kuma t'a la. Naamu. An ye nin daminɛ, an b'a laban. Kosɛbɛ. I dansɔgɔ Kulubali. Ko dɔ de fɛnɛ ka a ko la daro. Naamu. Ko Ala bɛ taa kɛ koba ye. Naamu. A bɛ se ka kɛ dɔ bɛ ninnu ye nin kɛnɛ in kan. Kosɛbɛ. U b'a kanu minɛ. Nin ye tiɲɛ ye. K'u wele u ka kɛnɛba wɛrɛw kan. Nin ye tiɲɛ ye, nin ye tiɲɛ ye. Ɔ a bɛ Mali culture sankɔrɔta. Kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. Tubabuw ko tɛ un pays sans culture n'a pas d'identité. Nin ye tiɲɛ ye, nin ye tiɲɛ ye. Donc an ka jɛ k'an bolo don an ka culture kɔrɔ. Ni Ala sɔnna a ma. An k'a yakubaya. Naamu. Mɔgɔninfinw bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na an ka fɛn minnu lajɛ. Kosɛbɛ. K'a sugu dɔn. Naamu. Cɛbilencɛ mɔgɔw b'o cɛ. Nin ye tiɲɛ ye, Kosɛbɛ. nin ye tiɲɛ ye. An ka balaw b'o cɛ ma. Naamu. An ka donsoya b'o cɛ ma. Naamu. Donc an ka donsoya segin an na kɔrɔ kɔnɔ. I dansɔgɔ. K'an ka ko kɔrɔw yakubaya. Naamu. O bɛ fara an yɛrɛ kun de la. Kulubali. Donc ka Mali fo, ka Mali gouvernement fo. Naamu. Ka Balabu dugutigi fo. Naamu. Ka yan cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ laminɛ. Kulubali. Donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen. Naamu. Appareil min dira. Naamu. O ye koba. Naamu. Olu kadi fɛnɛ di yan. Karamɔgɔkɛ di yan. Donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ne yɛrɛ bɛ 400 euros d'aw, 400 dollars d'aw kan k'a d'aw ma. 400 dollars. Aa. U ka 400 dollars min minɛ. K'o bila u kun. O tɛ kura ye. Jeli minnu bɛ yan, n bɛ 5000 di aw ma. Ah ah ah. An b'o bila u kun. Nin ye tiɲɛ ye, sara y'a kɛ. Kulubali. Donc n karamɔgɔkɛ di yan, n bɛ 10,000 d'o ma. Dansɔgɔ. A k'o kɛ essence sɔngɔ ye. Ala sago. Aw sago. Kulubali. Diyara n ye. Kulubali. Papisi, n'i ye nin kɛ, a ma bala an na. Ayi ayi, siga t'o la Beni. Kɔnɔdenw o de ko a ma bonya don. Siga t'a la. Papisi Kote, k'ale yɛrɛ fana bɛ 400 dollars fara A bonya in cɛ. kan. Aa, nin ye A tiɲɛ cɛ. ye. Sisan sisan a ye ne wele ka taa ka anniversaire la. Ayiwa. Ka n sɔn dollar la. Siga t'a la. Ka n sɔn euro la. Ayiwa. Ka n sɔn CFA. Ayiwa. Diɲɛ y'a ye. Kɛra. Anw tɛ nkalon da maa la. Ayi, kɛcogo t'o la Beni. Ɲamakalaya man jugu. Wala fo nkalon Mais tigɛ. nkalon tigɛ. O de ka jugu. A ye kuma dɔ fɔ a ka kuma la sisan. Ayiwa. A ko jeli Beni. Ah. Min y'i diya ne ye. Ayiwa. I b'a dɔn. Ayi. Bamakɔ bi. Siga t'a la. Ni ɲɛ tɛ e la. Ayiwa. Ɲɛ t'i ka mɔgɔ la. Ayiwa. I ka wale ɲuman tɛ fɔ. Aa, o de Ɔ mais Ah. maaw de bɛna fɔ ne ye kuma caman ko jeli Beni ye nin fɔ, ko Papisi ye nin ye. Walahi walahi. Ɔ alhamdulilayi, Fati Fali den, n'i y'o wale ɲuman fɔ kɛnɛ kan yan bi, o diyara ne ye. Walahi. Ɔ i ye kali ye kuma dɔ fɔ. Ayiwa. Hey, ni n t'a dɔn ko k'a bɛ n ba dɔn ka kuma fɔ dɔrɔn, laban t'a dɔn la. Nin ye tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ min ye, i tɛ se k'a fɔ. N'i y'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye ka ko dɔ fara ta. Ayi, a bɛ laban, i ye min ye, i b'o de ɲa. Ee, ayiwa. N'an bɛ taa, an bɛ se. Siga t'a la. Awɔ, ko nin bɛ ɲa. Don min ne juru sɔrɔ donna i ka so ka barika juru sɔrɔ yan don. Ayiwa. Bɛnɲamaba tigɛbulo. Ne bɛna Musa ko jeli bɛɛ lajɛlen 50,000. Mali Ayiwa. a section min bɛ Kati. Siga t'a la. Donso ya 50,000 di. Ayiwa. Fo ka tigɛbulo mɔgɔ ka fara bolo. Aa. O kɔfɛ Kɛmɛjɔ. Ayiwa. N bɛ 10,000 dɔ ka miliyɔn. Ee, Tarawele. Jeli minnu bɛ yan, n bɛ 5,000 d'u ma. Ayiwa. N bɛ jamu bɛ ka 5,000 d'u ma. Ayiwa. E bɛ jeli bɔ. I dansɔgɔ. O sɔrɔ tɛ 20,000. Papisi Kote, 20,000. N'i ye simɔ tɔmɔ torosun kɔ. Siga t'a la. Kana toro barika da. Ayi. Kana si barika da. Kɔnɔ min kɛra sababu ye k'a lase, Siga t'a la. i b'o de barika da. Nin ye tiɲɛ. Ni ko o ko bɔra nin kɔnɔ, Ayiwa. a sababu ɲuman ye jigiya don. Walahi. Olu de ye ko in daminɛ. Nin ye tiɲɛ. A don ni bi cɛ. Ayiwa. Kuma Kɔnɛ kɔnɛ kɔnɛ. N y'a ye don min na a yɛrɛ ka kɛta don la, a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sibara ko kɔnɔ don min na, u ye telefɔni de fɔ, n y'a sɔrɔ telefɔni min kan, a ye ne fɔ, a ko aa, a ko n terikɛ ko bi ne ko ko ne y'o ko don ala ko an ka mɔgɔw ma ko cɛ ye cɛ yɛrɛ ye kungo de la, o ni jinɛ kɔni tɛ, hali ni mɔgɔ don, hali b'a ye don ni ka di ko mɛ masa ka to dɛ, n ko don bɔ bi ne ma deli ka fɔ n'a ka kalanden nana ni bonya fɔ jama na, kɔlɔsi banna la, o kalandenw yɛrɛ ye karamɔgɔw timinan bonya. Walahi walahi. Min mana kalo kelen kɛ, o bɛ taa na a ka na ka jati a bɛ telefɔni ta, a b'i ka fɛnw fɛn kɛ k'a ta k'a filmer ka n'e y'o kɛ ka ban, n'e y'o kɛ, e sigi min ye sɔrɔ ko la, Ayi, ɲɛ tɛ sɔrɔ la dɛ. N'e ye mɔgɔ min minɛ, e b'o filɛ ta yɔrɔ la. O sɔrɔ bɛɛ ma ɲɛ fɛ. Ne ko bɛ kɔlɔsi fo. Ka di fo. I dansɔgɔ. Diɲɛ foyi ka karamɔgɔ. Karamɔgɔ toli fo karamɔgɔ ɲumanya la. K'a ta dugukolo la k'ale ko k'a dan sɔgɔ. I ko. Bi toli tɛ. I dansɔgɔ. Kunasini toli tɛ. Ne ye toli fo. Papisi ko 2,000 k'u k'o di, k'u ka don woro la k'a di Bunimara donso ma, ko Bunimara ne yɛrɛ wolo don. I dansɔgɔ. Beni. Kalanden ɲuman sɔrɔ daminɛ. Badamanden. Tarawele. Ni Ala y'a sɔrɔ jama ɲuman tɛmɛ. N b'i wele, i bɛ taa. Moto bɛ Kati dɛ. Mais ma sɔn ka na n'u ye parce que adamaden ka ko ka Nin ye tiɲɛ ye, a y'i kali, nin y'a kɛcogo yɛrɛ ye. Sago sigi a la. O bonya diyara. A diyara n ye. Kɛmɛjɛw, Ala k'a mɛn nin. San o san, Ala k'a diya. Aw bɛ ci saba ni saba kɛ yɔrɔ dɔ bi, Ala bɛ sɔrɔ ne tɔgɔ sɔrɔ. Wa n'an bɛ taa, an bɛ se. N'Ala sɔnna ma. Olu ma ninnu juru sara de tɛ bilen. Mais n'an bɛ taa, an bɛ se. Ala sɔnna ma. Ala ka sɔrɔ. Sokɔnɔ ka kalanden ye se.